Wari Tarawele ni y'an sigilen kunnafoni bala kɛnɛ kan ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Wari Tarawele dugu n'ale jɛra a bɛ girin donso bɛɛ n'a kungo ta fan don bilakun wɛrɛ tɛ anw na dugu ma jɛ ka ban ni ka boli ni ka kumasoba in sɛgɛrɛ min ye kalamu ta baw ye maa minnu bɛ wuli ka jɔ kɛ olu ka maguwan ni ka n'an sigi ka fɛsɛfɛsɛ ka lajɛ politiki kuma lakana kuma jamana min ye a lombolamalen don malidenw yɛrɛ hakilina ye fɛn jumɛn ye Bakari ni k'o tɛntɛn a la kumabaw ni k'o fara ɲɔgɔn kan ni k'an da don la Bakari lamɛnbaaw sigilen bɛ ka min makɔnɔ k'a daminɛ Kayi fo Kidali Bakari Tarawele bi ye donba dɔ ye o bɛɛ ye kelen ye Bakari Tarawele bi ye donba ye sabu n'i ye dunankɛ tenbaraba ye i bɛ dunankɛ tɔbaraba ye an ye nin fɔ ɲɔgɔn ye yan ko dunankɛ tenbaraba a ka bisimila a ka d'an ye a nali ka d'an ye a nali kɛra tari ye o dunankɛ a ma taa fɔlɔ ni Kongo malen bɛɛ ka zamɛ tulo ninnu duli fɛ a ma daminɛ fɔlɔ Bakari Tarawele o kuma don bile janya sebali tɛ Bakari min ye tile 30 sun ye Bakari o kuma min y'an ka diinɛ tigilamɔgɔw ye an sigilen bɛ k'u lajɛ ni k'u lamɛn a ko bɛ olu de bolo Bakari n'u ko wuladen na o kuma ko ka ji min sini e bɛ ji min ne bɛ ji min o de manga n'u ko o kuma ko a ma ye Ala man kisi la a bara ta bɛ ye dɛ parce que ne bɛ ka na ɲɛ bɛ service dɔw olu kɛ bɛ k'u kaw wɔrɔ ka ban Bakari Tarawele nin ye kɔrɔlen ko ye o kuma n'i labɛnnen tɛ i labɛn Bakari o kuma ko y'a yɛrɛ ban Bakari an bɛ jɛ ka dugawu de kɛ Ala k'an ka seliw caya Ala k'an minako nɔgɔya Ala ka jamana diya Ala ka jamana basigi gɛlɛya jugu min bɛ Mali kan Ala k'a ta ka bɔ an kan lafiya badabada Ala k'o sura an kan an ka jamana ɲɛmaw Ala ka se d'u ma Ala ka hakilina ɲuman d'u ma Bakari min bɛ se ka jamana lakana min bɛ se ka jamana k'a kɛ jamanadenw sago ye sabu an ka hakilina Bakari o de ye bi fɛn kelen Mali k'a basigi Mali k'a diya Mali k'a kɛ tama bamanciya wale ni k'o salo ka bɔ Mali kɔnɔ Bakari Tarawele o kuma an bɛ foli ta ka bɛɛ lajɛlen sɛgɛrɛ bi sɔgɔmada na baara taabolo filɛ nɛgɛtigi b'a yɛrɛ bolo n'o ye Ahmed Jakite ye min ye bi kunnafoni ye karamɔgɔ Daba Tunkara an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a bɛ se ka na fiɲɛbɔ la Bakari Tarawele Bɔ Jabate anw ye bi kunnafoni tigiw ye Bakari min ye da ye a ma sɔnsɔn bi kosɛbɛ sabu kalimu ta baw seli hukumu kɔnɔna la u taara se ka na fiɲɛbɔ la nka kelen-kelennin mun bɔra maaw sigilen bɛ ka makɔnɔ kunnafoni balan ka di maaw ye Bakari dugu dɔw bɛ yen ni kunnafoni balan sera cɛkɔrɔbaw tɛ se ka foyi kɛ abada n'u ma kunnafoni balan lamɛn fo a ka ban n'a banna tuma min na hali ni mɔdenw ko k'u bɛ yɛlɛ u sen kan u tɛ jɛ ni mɔden kulonkɛw waati dɛ u b'a fɔ a ye ta kɛrɛfɛ fɔlɔ kuma min bɛna daminɛ fo an k'an sigi k'a lamɛn n'a banna an bɛ tɛmɛ n'an ka mɔden kulo ye o kuma Bakari an b'a fɔ k'u jo don sabu kunnafoni jɛlen o kuma foyi tɛ kunnafoni sanuman bɔ o kuma ni Ahmed sɔnna kunnafoni min b'an bolo kɔrɔ bi an b'an sɔnni sigi a kan Bɔ Jabate ne ko bala cogo bɛɛ Bakari ne bɛ n tigɛ don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Musa Sayon Kamara Musa a ko min ye URD Bakari Dagaba lamagara sɛbɛnnikɛla ko a ko URD maa min tun b'a ɲɛmaya la camancɛ fanga la n'o ye professeur Saliku Sanogo Bakari ale n'a ka jamakulu e k'u tɛ fɛ ka dɔnsen kura ta sɛbɛnnikɛla ko min ye sama-samanin dɔ tun bɛ URD kɔnɔ n'i y'a lajɛ kabini honorable député Ala ma hinɛ la Soumaïla Cissé Bakari Tarawele Bamanciw ye tɛgɛ ta k'a da ka mars 2020 min ye Soumaïla Cissé n'ale de ye kɔni URD a tu tigɛ Bakari a kelen ta ni maa wɛrɛ dɔn nka ko tigibatigi y'ale de ye i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye sama-samani o nana URD kɔnɔ Bakari a bilanta bila Bakari min ye sama-samani ka taa bila kumabaw la a ma ɲa min kɔ a nana kɛ kan fila ye sɛbɛnnikɛla ko professeur Saliku Sanogo ka taa bila Gɔɲɔ Kulubali Bakari bɛɛ lajɛlen n'i ka fan don u y'a daturu la k'a da jama la u dɛsɛra ka bɛn maa ma kan ka fɔ ka bɛn k'u ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ lajɛlen ye seko ni damayira kɛ a ye sabali a ka bɛn aw de ye parti kelen maaw ye bɛnbaliya o tɛ nafa ɲa Bakari min ye o kuma ye o fɔra ka dɛsɛ co o ma mago ɲa sɛbɛnnikɛla ko n'a dun ma k'a fɔ ko kuma ma mago ɲa a tɔ bɛ bila kiritigɛlaw ka bolo kan min ye jamana kiritigɛlaw ye olu fana y'u ka baara daminɛ Bakari min ye kiri jaabi fɔlɔ bɔra jaabi laban Bakari o
fana bɔra n'o ye Cour suprême ye bakari ni ka taa maa min ka nisɔndiya kɔnɔ o de ye Gwaɲɔ Kulubali ye k'a yira k'a fɔ an bɛ don min na ko bi tigi ale ni maa min ye URD ɲɛmaaba ye n'o ye président ye Sumayila fatulen kɔfɛ k'o de ye Gwaɲɔ Kulubali ye sɛbɛnnikɛla ko min ye kuma wɛrɛ min t'o kɔfɛ bilen bakari o de bannen filɛ nin ye min ye professeur Saliku Sanogo ale n'a ka jamakulu bakari sabu min kɔni tɔn tilalen bɛ fan fila fɛ i b'a ye k'a fɔ olu kɔni y'a yira k'a fɔ bakari nin kɔni bɛna kɛ tɔɔrɔ belebeleba ye Sumayila ale ye yiri mun turu n'a fɔra ko ka sama-samani don ko la bakari n'a fɔra ko yiri buruja bakari ko nin tɛ ɲuman ye nka k'olu na ko bɛɛ lajɛlen kɛ min ye Sumayila ye a kana se ka tɔɔrɔ sɔrɔ bakari o tɛna kɛ kɛlɛ wɛrɛ ye o tuma min ye tɔn kura ye k'olu na o dayɛlɛ sɛbɛnnikɛla ko bakari nin kuma in sɔrɔla i b'a ye k'a fɔ kari tɛmɛnen min ye Badalabugu Sumayila Sise ale ka denbaya la bakari b'a ye k'a fɔ laadala suntigɛ o y'o de baara boloda min ye président par intérim ye n'o ye professeur Salifu Sanogo a y'a yira k'a fɔ Sumayila Sise ka denbaya o ka dɛmɛ ni dɛmɛ bɛ ka ɲɛsin olu ka kan ma o y'a yira k'a fɔ olu ka kan bakari ko de ye URD ale ka bolofara lakika ye o tuma min ye Mali kiritigɛlaw ye bakari k'u y'a bila ka taa Gwaɲɔ Kulubali ka nisɔndiya kɔnɔ o tuma bakari k'olu tɛna samali kɛ olu tɛna dɔwɛrɛ kɛ u b'u n'u sen n'u tigɛ fila ko ni k'u sen bɔ URD ko la ni ka taa tɔn kura kere sɛbɛnnikɛla ko bakari min ye o tɔn kura ye k'o bɛna ɲɛnɛmaya don n'a nataw la bakari ni k'a da u ka jama tulo kan o tuma k'a yira k'a fɔ nin ko in kɔni nin y'a bannen o tuma ko maa kana wɔyɔ kɛ maa kana mankan kɛ Mali mago tɛ mankan na Mali mago bɛ jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan bakari n'o dun ma kɛ bakari fo wɔyɔ o tuma ko URD kɔnɔ bi o tuma k'olu tɛ fɛ k'o baara kɛ professeur Saliku Sanogo a ko min ye bɛɛ jɛ fanga démocratie bakari o ye fɛn minnu fɔ politiki baara la k'olu ka taabolo bɛna k'o de ye o tuma bakari min ye don n'a nataw ye ko maaw k'u sigi a kan dɛ olu kɔni ka minɛnw kɔni cɛra ni ka bɔ URD ko la parti politique kura o tɔgɔ bɛna kɛ jumɛn ye bakari ko kɔni bɛna santalama don n'a nataw la u y'a bila dakɔrɔ kelen min na URD la k'u bɛna ta o dakɔrɔ kelen na ko kɛlɛ t'a la kunnamani filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Musa Sayon Kamara ale ka sɛbɛnni don Musa Sayon Kamara ka fara indépendant fasɛrɛli jɛkulu kan wajaba an b'u bɛɛ lajɛlen fo ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le prétoire maa min ka fasiri ye nin o ye BK ye BK ko e ko min ye PMI Mali a ɲɛmɔgɔyasoba a ma kɛ mafia gɛrɛ ye wa bawo n'i y'a ta k'a lajɛ PMI Mali ka dɛmɛ a sigifura dama kana bugɔ sisan la min ye toit ɲuman ye o tɛ a nɔfɛ hali n'a sɔrɔla faso ka cɛkɛda min don a bɛ nafolo yara ni ka na an ka wagande kɔnɔna na ɲɛma ka taa se a n'a ka dugumamɔɔw ma nin bɛɛ lajɛlen kɔni kɛn bɛ ka dibi-dibi ni fari da ŋanamu min ye foroba nafolo ye k'o suɲɛ ka bili dufa kɔnɔ ka sɛbɛnlankolon dilan bawo n'i y'a ta k'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli n'o ye rapport du vérificateur général ale bɛ hakilina minnu nɔfɛ n'a b'a la ka taama o nɔfɛ a furancɛ a y'o bɛɛ lajɛlen ni k'a danfara bawo a ko k'a ka sɛgɛsɛgɛli a y'a daminɛ san 2015 2016 k'a minɛ 2017 ni 2018 2019 fo ka se 2020 ma min ye o furancɛ kɔnɔna ye nafolo min kɔni n'o o lataamana PMI Mali direction ba kɔnɔna na k'a nafolo k'a caman bɛ yen k'a jɛlen tɛ nafolo caman bɛ yen olu tununa minnu tununa fana n'i y'o lajɛ ni san damadɔ o furancɛw kɔnɔna na a bɛɛ lajɛlen majɛ min n'o kɛn bɛ dingɛ wagande kɔnɔna na o bɛ t'i jɔ se fɔ wari miliyari 1 ka n'a kunkan fɛ wa min ye maa min n'o bɛ ɲɛmɔgɔya la bi n'o ye a directeur général n'o ye Fasiri Dunbiya ye ko a t'o nɔfɛ koyi ka kɔn ale ɲɛ dɛ maa minnu tɛmɛna ye nin sɛgɛsɛgɛli in d'a mɛ k'olu de ka baara kɛ nɔ ni ka o de lajɛ k'o fɛsɛfɛsɛ k'a larawu ye a jirala k'a fɔ ko foroba nafolo k'a suɲɛna ka bila dufaw kɔnɔ ye a kɔni a donna dibidibi walew la ka sɛbɛnlankolon caman ani k'o dilan bawo ko n'i y'a lajɛ sɛgɛsɛgɛli yɛrɛ banbala fɛn min kan kosɛbɛ i y'a dɔn PMI Mali a mako bɛ baarakɛlaw la n'u bɛ wele ko collaborateur extérieur minnu bɛ n'a dɛmɛ a ka baara la min kɛra tige feere sa min kɛra yɔrɔ furan ye sa nin bɛɛ lajɛlen u b'u hakili kɛ cɛkɛda dɔ de ye ni a bɛ wele ko SAR n'o ye SAR employé olu de bɛ mɔgɔw ta baarakɛdenw ta ni k'a di u ma wa min ye vérificateur général ye ale ko nin san damadɔ laraweli kɔfɛ min ye PMI Mali direction ba ye u ko
k'u ye nafolo sarali daminɛ ka ɲɛsin SAR emploi u ka maadilenw ma ka ɲɛsin olu ma min kɔni nafolo n'i y'a lajɛ k'a dagosi ka bon kosɛbɛ nafolo min n'o tununa a bɛ maaguwan i kamana na bawo n'i y'a lajɛ n'ali n'a sɔrɔla PMI Mali a bɛ nafolo yara ka don an ka wagande kɔnɔna na nka a yɛrɛ ka ɲɛmaya bulon u b'a la ka dibidibi wale minnu kɛ mafiya gɛrɛ min n'o sigi bɛ PMI Mali direction kɔnɔ a kɛn bɛ gɛlɛya ye bawo k'a minɛ ɲɛmaa na ka na se dugumamaw ma bawo a ye caman ta u tɔgɔ ma min ye président directeur général ye ka taa se directeur généraux ma min ye directeur financier comptable ye ka taa se directeur des ressources humaines ma nin bɛɛ lajɛlen de kɔni kɛn bɛ k'i wada PMI Mali o nafolo o wagande o sanfɛla la bawo bɛɛ lajɛlen bɛ benja farikɛ ka da nafolo min n'o kan ka don wagande kɔnɔna na n'o ye faso Mali ba wagande ba ye o nafolo t'a la ka sɔrɔ wa kun min kɔni n'o o kɛn bɛ sabu ye ka ko ye ni ka banabiri da wari ɲɛ min ye vérificateur général ka rapport ye ale ka y'a jira k'a fɔ min ye ɲɛmaya bulon ye olu de kɛn bɛ ka nin dibi wale la u ko ko min ye SAR emploi ye k'o ye maa 99 min di olu ma kabi avril tile 3 san 2015 o min ye o bɛnkan sɛbɛn n'o tɛmɛna PMI Mali ɲɛmayaso ani SAR emploi ni ɲɔgɔn cɛ a ko kɔni k'a kɛn bɛ gɛlɛya ye bawo sɛbɛn minnu dilanna ani minnu a jirala k'a fɔ maa 99 min n'o ye baarakɛdenw ye PMI Mali to a la n'o bɔra SAR emploi maaw yɔrɔ ka ɲɛsin PMI ma u kana baara kɛ PMI to a la nka u ka yamaruya n'u ka baara kɛ sɛbɛn a dilali o kɛra cakɛda fila ni ɲɔgɔn cɛ ko a ko ka dibi caman de bɛ a ko la bawo u ka nali bawo i na o na cakɛda la sɔgɔmada fɛ ka ye belebele dɔ bɛ dayɛlɛ min i na waati ani i taa waati o bɛɛ lajɛlen bɛ farabasiya kɔnɔ wa o fana tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen ko n'i y'u ka baarakɛta fana lajɛ o ye lɛrɛ hakɛ min kɛ baara la k'o fana ta k'o sanga o kayeba in kɔni tɔgɔ sɛbɛn ma na waati ni taa waati ko majɛ caman de bɛ yen wa ko n'i ye ko in lajɛ min ye PMI Mali ɲɛmaya bulon ye directeurw ka taa se u dugumamaw ma a b'a fɔ ko Fasɛri Dumuya koyi bawo Fasɛri Dumuya ale de bɛ ɲɛmaya la bi ale ko tɛ sɛgɛsɛgɛli kɛla ka ɲɛ sanga maa minnu d'a ma o kɛra k'a sɔrɔ Fasɛri Dumuya ma na fɔlɔ wa Fasɛri Dumuya in fana hali n'a sɔrɔla kɔrɔfɔ caman bɛ a nɔfɛ ko a kɔni sɛgɛsɛgɛliw ma ta ni ka ɲɛsin ale ka baara ma maa minnu kɔnna ale ɲɛrɛ directeur minnu fɔfɔra ɲɔgɔn kɔ yanni ale ka sugandi olu kɔni ka kɔrɔfɔ o de b'a la ka maana nin kabi san 2015 ka na se 2020 ma baara minnu kɛla a kɔnɔ majɛ minnu kɛla la nafolo kunda u bɛɛ lajɛlen de walawalalen don bɛɛ ka ko waati ni don nataw kɔnɔna na halisa min ye rapport du vérificateur général ye k'a na ko ni k'a fɛsɛfɛsɛ k'a kɛ kunnafoni ye k'a da maaw tulo kan n'o tɛ ko PMI Mali k'a kɛn bɛ ala kɔlɔn ye bawo nafolo min n'a kɔni n'a y'a jiginna ye a bɛ tunu ji jabali ala kɔlɔn ji jabali sigai PMI Mali a bɛ nafolo yara k'a kamaro ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na a bɛ tunu ten o tɛ ala kɔlɔn ye wa a filɛ dɛ sutadununi sigai ni denba jeliba fɔ a la sutadununi sela ye ji de bɛ munumunu a bɛ i b'a fɔ ko jebe cogo o de y'a cogo a ta ko sutaduni ye man ɲi dɛ min ye PMI Mali ye ko n'u ma yɛlɛma kɛ maa min bɛ hali n'a sɔrɔla kɔrɔfɔw b'ale fana nɔfɛ k'a jira k'a fɔ a kɛn bɛ ka kɔni makaama da maa dɔw kan ka tɛmɛ maa wɛrɛw kan n'o ye Fasɛri Dumuya ye a k'a ka baara kɛta a k'a jateminɛ maa minnu b'a ka bolo kan n'o ye directeur généraux ye a k'olu fana ka baara jateminɛ nɔfɛ maa wɛrɛ minnu fana b'olu fana duguma directeur des ressources humaines min ye DFM ye u bɛɛ lajɛlen ka baara ka sɛgɛsɛgɛw nɔfɛ n'o tɛ jigi min d'a bɛ PMI Mali kan kabi waati jan a bɛ ɲini ka kɛ jigi wɔɔrɔ ye nin ye sɛbɛn sɛbɛn min y'a sama ka bɔ le prétoire kɔnɔna na bɛɛ ka a ka Fasɛri don jɛ ka pub k'a ka feerefɛnw lakodɔn nɛgɛ kanɲɛ 12 sera Bamako k'a fɔ jiginɛw ka bonyamasegi bɛ aw ye jɛ ka pub Bajabate n'i bɛ natabasiw ɲini i bɛ taa fɛntigi de ka bulonda la Wulibali ne ko bala cogo bɛɛ Bakari ne bɛ n tigɛ don joona la sira na Bakari nin kuma in kabako fadunuya fa farankaba maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ ye ko Dugufana Keyita Bakari Dugufana ko a ko n'i y'a ta Caw i b'a bila Caw sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye Ibrahim Boubacar Keyita Bakari Mali jamana kuntigi kɔrɔ ale tile la yarabi min ye jamana ka cakɛyɔrɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen Bakari min kɔni olu kɔni taara ni ka tila Bakari maa caman de bɛ olu tɔgɔ bɛ nin ko la min ye jamana ka cakɛyɔrɔ belebelebaw ye ka tilaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye Mali opérateur économique jurabaw ye
bakari min ye entrepreneur baw ye bakari ko bɛɛ lajɛlen y'a tila ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye wa sɛbɛnnikɛla ko n'o ye dugu fana Keyita ye a ko feereli a ma kɛ baasi ye sabu jamana ɲɛmaa bɛɛ n'a ka hakilina don a ko n'i y'a lajɛ feereli kɛra kan min kan yɔrɔ ninnu sɔngɔ kun kan ka sɔrɔ cogo min na a bɛ komi min ye kɛmɛ sara la bakari i b'a ye k'a fɔ min kɔni ye 20 dɔrɔn ye k'o de taara k'a tɔ bila o ma bɛn dɛ sɛbɛnnikɛla ko o kɔni o kɔrɔ ko a kɛra fukɔrɔni ye sɛbɛnnikɛla ko bakari n'o ye dugu fana badabada dugu fana Keyita bakari a kɛn bɛ ka tɔgɔfɔli kɛ a ko nin ko in daminɛna ɲɛmaa 2 de tile la n'o ye Musa Mara ye ale tun ye min ye dugukolo minisiri ye jamanakuntigi kɔrɔ ale ka fanga fɔlɔ la Musa Mara tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen minisiri 2nan mun nana o de ye Mohamed Ali Bacili bakari n'i y'a lajɛ nin yɔrɔ feere dossier a tɛmɛna nin minisiri 2 tigɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye dossier in ye bakari min ye Mali kiritigɛlaw ye bakari sɔni ko dossier in k'a bɛna taa bila u ka tabali kan koyi bakari maa minnu tɔgɔ fɔ mɛ nin ko in na bakari janko bɛɛ lajɛlen ka se ka wele ka na tiɲɛ na nkalon bakari ni ka fɛsɛfɛsɛ ka bɔ ɲɔgɔn na Mali kura tɛ jɔ nkalon kan Mali kura bɛ jɔ jɛlenya de kan bakari dibidibila ko fɛn fɛn bɛ yen k'a bɛɛ ko k'a jɛ pas sɛbɛnnikɛla ko baara de bɛna daminɛ dugu fana Keyita ko bakari n'i y'a lajɛ min ye maa 15 ye sɔgɔmaden na ale kɛmɛ k'olu tɔgɔ fɔ a ko jamana ka yɔrɔ dumanw bɛ yen bakari min ye sɛ disi ye k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ sɛ nafama yɔrɔ ta disi ya i ka misaliw tɛ ta fɛn kan ni dumuni o de ka problème ye bakari n'i bɛ misali ta i b'a kɛ misali duman ye bɛɛ ka fara ɲɔgɔn na sɛbɛnnikɛla ko sɛbɛnnikɛla ko tɛ ba ɲuman na hinɛ la i kana n'an daji caya jamana limaniya bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko maa 15 minnu tɔgɔ fɔlen bɛ sɔgɔmaden na i tulo kɛrɛbɔ sigiri bakari min ye jamana ka cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen u y'a kɛ jɔnforonin ye ni k'a tila ka tɛmɛ ni yɛrɛ ye a baara ta kɛcogo in de ma ɲɛ n'o tɛ immeuble ninnu u dilancogo ɲɛmɛ dɛ awɔ a belebele dɔw filɛ ni Bamakɔ kura zone ninnu na jɔn wala n'i y'a ye i bɛ wasa minnu feerela n'u y'a ci ka jɔ kura kɛ o don sɛbɛnnikɛla ko bakari a ko tɔgɔ fɔlɔ mun bɛ sɛbɛn na bakari an m'a sɛbɛn maa min y'a sɛbɛn o de dugu fana Keyita ye anw ta ye lakaleli ye a ko Mamadu Jajeba opérateur économique do bakari o kuma ale ye dɔ san n bɔla ka SAR emploi min ko fɔ n k'ale de b'o ɲɛmaya bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla min fɔ an ka tɛmɛ n'o ye a ko Mamadu Jajeba bakari ale ye juraba jagokɛlaba do bakari nafolotigi banna do a ko n'i y'a lajɛ bakari ale ye yɔrɔ min san o de ye ministère du développement social kɔrɔ bakari a y'a san nafolo min na CFA miliyari 1 miliyɔn 450 o y'o bɔ ka di o dir'o ma sɛbɛnnikɛla ko bakari tɔgɔ filanan o de ye Mamadu Gambi bakari ale fana ye juraba jagokɛla nafolotigi do bakari ale fana ye yɔrɔ min san o ye agence pour l'aménagement de la gestion des zones industrielles bakari o fana yɔrɔ min sanna o sanna CFA miliyɔn 200 sɛbɛnnikɛla ko maa sabanan ye Amadu Jige ale tɛ diɲɛ na bilen o kuma yarabi Amadu Jige ale fana tun ye banna nafolotigi ba do milliardaire do bakari ko ale fana yɔrɔ min san o de ye direction nationale de la géologie et des mines a y'a san nafolo damina CFA miliyɔn 100 ni miliyɔn 14 sɛbɛnnikɛla ko min ye maa wɛrɛ tɔgɔ bɛ yen o de ye Ɲangadu k'a ma ko Petit Barou ale fana nafolotigi banna do bakari i b'a ye k'a fɔ ko ale ye immeuble 6 bɛɛ de san 6 bakari a ye immeuble 6 mun san sɛbɛnnikɛla ko o immeuble fɔlɔ o de ye direction du ministère de la santé kɔrɔ a y'o san miliyɔn 453 direction des affaires sociales a y'o san miliyɔn 453 direction nationale des industries a y'o san miliyɔn 725 l'ex bâtiment de la formation des magistrats a y'o san miliyɔn 96 direction des associations historiens de Bamako a y'o san miliyɔn 406 ale yɔrɔ mun san o filɛ nin ye Petit Barou kɔni sɛbɛnnikɛla ko bakari mɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ fɔlen bɛ n'o ye Umaru Dugure ale fana banna nafolotigi ba do bakari ko ale fana yɔrɔ min san o de ye mission d'appui aux réformes politiques pour un montant de d'1,293 milliard
milliard kele million kɛmɛ fila ni 93 ale fana o san o la sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛ fana tɔgɔ bɛ n'o ye Umaru Jigiba ale fana jagokɛla juraba do bɔgɔ ale fana bâtiment mu san o de direction régionale du commerce de Bamako CFA wari million kɛmɛ 7 ye sɛbɛnnikɛla ko hali bi bɛ ko min na o ma ban Dawudan Daw ale fana pétrolier nafolotigi do bɔgɔ ale fana yɔrɔ min san o ye min ye grand chancellerie de Bamako CFA wari million kɛmɛ 227 o ta danu ma min ye la ye bɔgɔ Mohamed La ale fana jagokɛla nafolotigi ba do bɔgɔ ale fana yɔrɔ min san direction de l'emploi du travail et de la sécurité sociale a y'o san nafolo min na o ye milliard 1 million kɛmɛ 237 sɛbɛnnikɛla ko min ye Manju Sɛnpara ale fana nafolotigi juraba do min kɔni ye ale fana sanni kɛ direction nationale des impôts de Bamako ale y'o san CFA wari milliard 1 million 74 min ye Abubakar Sako nafolotigi juraba do milliardaire do ale fana sanni kɛ direction régionale des douanes ale y'o san nafolo min na min ye milliard 2 million kɛmɛ 75 ale y'o do la sɛbɛnnikɛla ko n'i y'a lajɛ hali bi min ye Bubu Ɲanga do nafolotigi banna do ale fana ye yɔrɔ min san min ye division des cadastres et de la propriété foncière kɔrɔ ye a y'o san da min na o de CFA wari million kɛmɛ 5 sɛbɛnnikɛla ko Abudramani So nafolotigi banna do ale ye bâtiment 2 san maison des avocats a y'o san million kɛmɛ 3 55 wari ka taa bila min ye Modibo Yarnangore ale ye PDG Yara service ye ale ye immeuble 3 san wari n'i y'a la centre national artisanal ye wari ale ni bâtiment 2 wɛrɛ n'o ye institut de la statistique ye wari ale y'o san min ye CFA wari milliard 1 million kɛmɛ 445 sɛbɛnnikɛla ko wari n'i y'a lajɛ Bireyima Bacili ale fana pétrolier ba nafolotigi do ale fana yɔrɔ min san direction régionale des génies rural ale y'o kɔrɔlen san CFA wari million kɛmɛ 4 million 95 maa laban min tɔgɔ bɛ papier la o ye Modibo Jara ye promoteur d'école promoteur des logements Tarawele o kuma k'ale fana sanni kɛ direction des douanes o kuma k'ale o san nafolo min na CFA wari million kɛmɛ 661 min filɛ ne falajɛ ne t'a yɔrɔ dɔn e de b'a yɔrɔ dɔn sɛbɛnnikɛla ko n'o ye dugu fana kita ye wari a ko ale sera ka maa min tɔgɔ sɛbɛn fɔlɔ n'o ye maa 15 filɛ nin ye nka hali bi bɛ ko min na o ma ban wari nin so ninnu feerela da minnu na est-ce que a feerela sɔngɔ lakika yɛrɛ la wa jamana kun kan ka min sɔrɔ a y'o sɔrɔ wa wari dibidibi jumɛn bɛ yen wari nin ko ninnu munna a feerela wari nin bɛɛ lajɛlen ɲininkali ye Mali juges bɛna weleli kɛ don dɔ nataw la ka bɛɛ wele maa minnu ye dossiers dilan maa minnu tun bolo bɛ affaire la maa minnu ye yɔrɔw san ko bɛɛ de bɛna wele bɛɛ de bɛna wele i da sɛbɛn jiri ma wari dɔw bɛ yen n'i y'a dun ko jatigɛ de b'a kɔfɛ kokisɛri kɛ ka wari dunnen kɔ i da sɛbɛn jiri ma Tarawele kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ lasirani kɔnɔ dugu fana Keyita ale ka sɛbɛnni don Bajabate lasirani ka fara dugu fana kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo tɛgɛ bila n k'i sɔn maa ɲumanya tɛ n'i ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko lɛnɛbana ko an ka taa Sarakɔrɔ la n'i y'a ta k'a lajɛ min anw ka kanna tigilamaw ka bon min bɛ yen n'o ka so ye n'o ye gendarmerie de Sarakɔrɔ ye ko bi ma taa ka kɛ a kan ka bɛn kununko araba ma min kɔni sɛbɛn i b'a ye k'a fɔ u kɔni Bamajilaka ninnu u nana min kɔni nɛgɛ kanɲɛ 9 waati hali u t'a la ka dogotigiw ko ye tilegan ŋɔɲa min ye marifa ye k'o daburu jɔ sanfɛ ni ka tir de sommation kɛ ka kunkanw tigɛ ni kunkanw tigɛ la i b'a ye k'a fɔ maa minnu n'u sigin tɛ ni marifakan ye olu kɔni jugu kɔni birisa ɲamina maaw bolila bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kun ɲini sa bɛɛ lajɛlen bɛ k'i kundogo yɔrɔ ɲini wa u senfɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ u kɔni y'u kun da gendarmerie kan ka se ka taa tasuma de do yen na k'a fɔ bɛɛ jɛni ni k'a ban pewu n'i y'a ta k'a lajɛ wa ko nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye
mi ye nin yɔrɔ kofɔlen ye tuma o tuma bin bɛ taa kɛ a kan bin bɛ taa kɛ anw ka poste minnu bɛ yen n'o ye poste de contrôle ye bin bɛ kɛ u kan k'a sera waati ye sa min ye jamana ɲɛmaaw ye u k'u hakili jagabɔ min y'anw ka ministre de la sécurité intérieure ye a ka fɛɛrɛw tigɛ fɛɛrɛ ka tigɛ joona min ye poste ninnu ye o bɛ se ka kisi ni bamanjilakaw ka nin wulikajɔ cɛjugu ma cogo min na bawo n'i y'a lajɛ hali n'a sɔrɔla ni maa n'i ma to wa nin ko in n'i y'a ta k'a lajɛ a ko a kɛra gɛlɛya ye a kɛra gɛlɛya ye gɛlɛya belebele an bɛ jamana min kɔnɔ min ye basigi ye an b'a la k'o ɲini don n'a dugujɛ wa min ye finitigilakaw ye o fana b'a la k'u sɔn don n'a dugujɛ jamanadenw n'u bolominɛ bɛ se ka kana cogo min na ka lakana don n'a dugujɛ o ka hamina ye o ye nka min ye nin taabolo ninnu ye a ka se ka kɔn bawo minnu bɛ nin waleya cɛjugu ninnu kɛ a caman bɛ yen an yɛrɛ minnu bɛ anw sigiyɔrɔw la dɛ an sigiɲɔgɔnw don wa min ye kunnafoni sanuman ye o ka to ka di a waati fana na min ye kana tigilamɔgɔw ma olu ma ye waasa u bɛ baara minnu boloda a ka se ka kɛ sababa ye wa n'i y'a ye fɛn min bɛ fara nin ka hakilinajigi o de ye min a tɛ waati jan bɔ Welesebugu ka taa se Hɛrɛmakɔnɔ ma o poste de contrôle ninnu bin taara kɛ yen fana kan min kɔni senfɛ i b'a ye k'a fɔ hali n'a sɔrɔla a ko a minɛ minnu n'olu jenina o fana dagosi o ka bon kosɛbɛ wa n'i y'a lajɛ a waati o waati n'i ye ko in ye tuma o tuma a bɛ maanifin dusu tiɲɛ a bɛ maa ni tiɲɛ wa maa minnu fana bɛ yen an bɛ fɛn min fana fɔ ka fara nin kan poste de contrôle ninnu maa minnu bɛ bila yen finitigilakaw la u ka se ka poste de contrôle ninnu ni ka se ka u laraweli ka se k'o baaraw boloda Bakari an kana bɔgɔ siɲɛ kɛ bi ko seko tɛ cogo di maa 2 maa 3 de bɛ poste la n'a cayara maa 10 n'o don a ka kɛ tata ye kana bali maa min bɛna bali fanga b'o de la o i ɲinama 3 heures 4 heures o wagati ma nɔgɔn dɛ u seko tɛ bon waati dɔw la n'i bɛ dugutaase kana jugu la dɛ u seko tɛ ga n'i bɛ taa dugutaase ninnu fɛ tilegan ŋaɲa i bɛ taa sɔrɔ u sigi bɛ u ɲɛ de denw bɛ téléphone na ten o tɛ bɛɛ fana ye o kelen tɛ b'a la o tɛ bɛɛ yɛrɛ o de bɛ bɛɛ tɔgɔ cɛ o ka dabila n'o tɛ maa min b'a labɛn sɔrɔdasigɛ ka arrangeur bɔn bɛ ka da kɛrɛfɛ babini b'a sen na ni boliko nana e bɛ boli n ko kun ye kunun o tɛ bi ye bilen an bɛ kɛlɛ de la bi a tɛ ku i la ka arrangeur bɔ ayiwa a tɛ ku i la ayiwa a tɛ ku i la ka kalasini bila kɛrɛfɛ k'i bɛ téléphone kulonkɛ ayiwa a tɛ ku i la k'i bɛ baro kɛ maa fɛ ka ɲinɛ i nakun kɔ a tɛ ku i la tɛmɛ n'a ye Boa sabali. Tɛmɛn'a ye. A tɛ ku i la. Bɔra Mopti soni kɔnɔ kɔsa in na. Don jumɛn? Don jumɛn cogo di? San kelen ko. A tɛ dɔn oui sabali sa. Lancement de la biennale artistique et culturelle. An taara o lancement kɛ tout récemment. I ɲɛ y'a ye. Ɲɛ y'a ye. Sɔrɔsikɛ kalasini bila kɛrɛfɛ k'a kɛ téléphone nɔgɔyali ye. Marifa dalen bɛ duguma. Subahanallahi. Arrangeur bɔn bɛ sen na. Subahanallahi. A ɲɛ jɔ bɛ téléphone na a bɛ ka gɛlɛn so yɛlɛ a bɛ. Malikura kɔnɔ hali bi. téléphone kan ka lajɛ. Malikura kɔnɔ hali bi. Fɛn dɔw bɛ yen jɔn wala. Bakari kana bɔ an jigi kɔrɔ dɛ. Ko ka d'an ye mais jɔn wala taabolo dɔw bɛ yen n'o m'o fana dabila. A tɛ ɲɛ. Bakari kana bɔ an jigi kɔrɔ. A tɛ ɲɛ. N'o tɛ i bɔra Mopti a ma mɛn o. Ne bɛ ka min fana jate fana minɛ. A b'i b'a fɔ an ka maa minnu bɛ poste de contrôle ninnu na. Tile kelen mana kɛ ka tile 2 kɛ. Mɔgɔ tɛ kojugu laɲini. Ni ko kolo ma kɛ bamanjilaka fɛ. U bɛ ɲinɛ. O fana ka fɔ. Bolo bɛ sin ka jigin ten. Sanga n'a ka waati k'an ka to i ka défensive kan. N'i bɛ poste la waati min bɛ d'i ma i ka poste de garde n'i ka aire de garde o jate ka minɛ. I concentré len kan ka to waati bɛɛ. N'i ka waati banna fɛn min ka di y'o kɛ. A bɛ n'i kunkolo la tuma dɔ la kalasini kɔrɔla in i b'a fɔ i k'a kɔri tuma dɔ la fu fɛ. Bon sabali de ka ɲi. Tɛmɛ n'a ye. An bɛ min kɔni fɔ min ye sarakɔrɔla ni binkanni wale ye ka ɲɛ tɛ an ka marabolo filanan gendarmerie ma a ma bɛn a ma diya an ye wa min ye wulikajɔ ye min ye faamaw ye o ka wulikajɔ kɛ min ye an ka ministre de la sécurité intérieure ye a ka wulikajɔ kɛ min ye poste de contrôle ninnu ye u bɛ ka na ni fɛɛrɛ o fɛɛrɛ ye an fɛɛrɛ ka tigɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Masiri Jɔp a ka fasiri. Bon Tarawele an y'o de fɔ jɛmukan daminɛ la ɲɛnamabɔ bɛ bi o tuma ji min tɛ yen an bɛ taa Ahmed fan fɛ an bɛ tila ka segin ka na kunnafoni tɔw la. O bɛ bɛn. Bɔ Jabate. Naamu. Nin fɔli duman ye an b'a ta ka ɲɛsin an balakaw ma. U ka muɲu u ka sabali. A bɛ kɛ sabu ye an ka ŋwara da an cɛ ɲɔgɔn na. Ne ko bala cogo bɛ ten. Bɔri ne bɛ tigɛ don joona l'indépendant sɛbɛnnikɛla tɔgɔ ye Masire Jɔp badabada Masire a kɛmɛ ka kalimu ta sɔgɔnɛ na Masire ko Bɔri a ko e sigi ye min ye Bamancu Bɔri hali bi u bɛ ka joli bɔ dɛ halisa sɛbɛnnikɛla ko kunna sini tarata Bɔri n'o bɛnna ni avril kalo tile 18 i b'a ye k'a fɔ jamana masakɛ bulo olu kun kɛmɛ ka maa dɔw yamaruya ni ka taa forage sen baara la nara Bɔri
wari o kuma kuto nara sira fɛ wari i b'a ye k'a fɔ giro ni nara furacɛ kɔnɔna la sɛbɛnnikɛlaw ko bamancu de filɛ nin kana poyiw ɲɛti sɛbɛnnikɛlaw ko wari nin kɔni kɛra kini ko beleleba ye sabu maa minnu tun bɛ délégation na wari o ye jamanakuntigi ka dannabaw ye sɛbɛnnikɛla yira k'a fɔ jamanakuntigi yɛrɛ ka chef de cabinet o tun bɛ jama la a ko n'i ye ko taabolo lajɛ wari min kɔni ye nin baarakɛla ninnu u bɛna taa ji baara de la nara wari a n'a lamini sabu jamanakuntigi kɛmɛ k'o ŋaniya siri wari min y'a ka sara ye ka dɔ b'o la k'o kɛ hinɛ ni makari jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɛbɛnnikɛla ko o baara o tɛ taa sira juguya bada min y'o sira sanuma wari bamancu de filɛ nin ka bɔ o ɲɛ bamanci ninnu yɛrɛ jɔn ni jɔn ye dɛ sɛbɛnnikɛla ko wari ba ye k'a fɔ délégation o n'u ka mobili tugutugulen bɛ ɲɔgɔn na bakari min ye mugu dɔ ye o sina k'o don dugu la fɔlɔ bakari ba ye k'a fɔ mobili kun fɔlɔ min yɛlɛn'o kan o filɛ ka kalasini wuli sɛbɛnnikɛla ko bakari min ye bamancu ye kalasini u b'a wuli cogo min na délégation mobili ninnu tun nun dalen bɛ ɲɔgɔn na bakari ba ye k'a fɔ min kɔni mobili ye fo k'u tunu ɲɔgɔn na kalasini sisi fɛ sɛbɛnnikɛla ko min kɔni nin ko in a fiɲɛma yɔrɔ kɛra min ye mobili ninnu tun bɛ ka taa n'u yɛrɛ ye o tuma min kɔni cortège ye i b'a ye k'a fɔ sécurité kun t'a la o man ɲi o bɛ kɛ cogo di sira man ɲi dɛ o bɛ kɛ cogo di sira man ɲi délégation olu yɛrɛ bɛ wuli k'a sɔrɔ o tɛ a la pourquoi ka da kun jumɛn kan Bakari Tarawele a ko mobili ninnu tun tɛ ka escorter Bakari ba ye k'a fɔ kɛlɛkɛcɛw ni marifa tun tɛ k'u lakɔlɔsi Bakari u taara n'u yɛrɛ ye a ko n'i ye jateminɛ kɛ Bakari min ye maa 8 ye Bakari olu de tun bɛ taama in kɔnɔna la Bakari taama nunjuru tun bɛ maa min bolo o de Umar Tarawele Bakari ba ye k'a fɔ min ye colonel Assimi Goïta ka chef de cabinet sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye ni maa 8 Bakari tasuma kɔni donni dugu la min kɔni mobili dɔ yɛlɛn'o kan ni ka tila ka kalasini wuli Bakari maa 4 sina ka to sisi la ten sɛbɛnnikɛla ye min fɔ n'o ye Masire Diop ye Bakari a ko maa 4 min tora sisi la Bakari maa 2 kɔni olu bugu natigɛ bɛ dɔn maa 2 dɔn in k'ulu jenina yɛrɛ de k'ulu tɛ se ka dɔn cogo si la u ye maa min ye kɔni sɛbɛnnikɛla ko Bakari min ye maa 4 tɔn in ye Bakari ala kɔni olu kisi sabu maa 2 Bakari ba ye k'a fɔ bamancu kɔni tun bɛ fɛ ka taa n'olu ye a ko o ni sɔrɔsiw ka wulikajɔ dɔ bɛnna Bakari olu sina ka wulikajɔ kɛ ni ka tasuma wulu la ten Bakari u tun kɛmɛ ka mobili minnu minɛ délégation na Bakari sɔrɔsiw kɛra sababu ye ni ka o mobili ninnu taraki ka b'u bolo maa 2 tun bɛ mobili dɔ kɔnɔ o y'a yɛrɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko min kɔni ye maa tɔw ye olu tununa sabu maa 8 na ni maa 4 sara maa 2 tun bɛna taa bamancu fɛ maa 2 olu sɔrɔla a to maa 2 dɔn in Bakari n'i y'o lajɛ min kɔni ye délégation yɛrɛ ɲɛma n'o ye Umar Tarawele Douglas ye ale de tununen don Assimi ka chef de cabinet ne ko ale ye jɔn ye min bomosi ka bon i b'a fɔ a yɛrɛ cogo n t'a dɔn wallahi n t'a dɔn Bakari Tarawele sɛbɛnnikɛla ko a ko maa minnu fara Douglas b'o la wa walima minnu tununa Douglas b'o la wa Masire Diop ko maa tɛ ala ye k'a dɔn Bakari ni kɔni ye nin ko in lajɛ Bakari maa minnu ni danajuwa ta ni ka an sɛgɛrɛ i b'a ye k'a fɔ Bakari o tuma ko sira in kɔnɔna na ye waati ani waati bamancu de bɛ bɔ tu kɔnɔna la ni ka n'u ka bamanca wali ka tila ka bali ka tunu sɛbɛnnikɛla ko min ye jadisi baaraw ye ka taa bila bamanci kulew nin bɛɛ lajɛlen ɲaaminen bɛ ɲɔgɔn na narasira in kan ye Bakari fo ka taa bila fo Moritani a ko min kɔni sɔrɔsiw ye waati ni waati u bɛ to ka larawuli kɛ n'o ye patrouille ye nka o n'a ta o ta min kɔni ye bamanci wale Bakari ko de ɲɔ ɲalen bɛ yen o tuma min kɔni ye maa 8 maa 4 tora la maa 2 olu yera 2 dɔn in olu ma ye Douglas bɛ yɔrɔ jumɛn na o ɲininkali to min bɛ yen ala k'a ye ala kana basi k'a la maa minnu fatura ala ka hinɛ la ala k'u dayɔrɔ suma Bakari a yirala k'a fɔ min kɔni ye entreprise forage baarakɛlaw ye o tuma ko maa fatulen ye olu de ka maaw ye minnu tun bɛna taa forage baara kɛ ala ka hinɛ u la maa tɛ maa sa yɔrɔ dɔn maa tɛ maa sa waati dɔn Bakari diɲɛ nin ye kunnafoni filɛ an ye min bɔ indépendant kɔnɔ Masire Diop ale ka sɛbɛnni don Bɔ Jabate ko kuma min bɛ taa dugutigi bulon la o t'a bɔ dugutigi den k'i kun da ko la n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko l'indépendant maa min ka fasiri ye nin o ye Musa Bilali Esidi Beye ye Bilali ko min ye wulikajɔ ye e ko o ma ta ni ka ɲɛsin Isa Kawujimi denkɛ 2 ma
ma wa bawo ni y'a lajɛ min ye ka minɛ alamisa sufɛla la ka dugu jɛ jumana min n'o kɛra dɔgɔkun laban tɛmɛlenw na Isa Kabujumu denkɛ fila olu kɔni Bamanjilakaw n'o ye binganikɛlaw ye Zomba kulew u bina u kan Lafiyabugu talikɔ u yɛrɛ ka so masurunya na u kun bɔn bɛ dugu kɔnɔ k'u b'u kunda u ka du kan u nana sɔrɔ ni maa ninnu u jɔn bɛ k'u kɔnɔ wa u se ɲininkali ma y'a la min ye marifa ye u y'o de sama ka bɔ ka mugu de wuli ni Isa Kabujumu denkɛ fila in ka mobili la min ye mobiliw maninfinw kɔni tunulen ɲɔgɔn na sisi la i b'a ye k'a fɔ u nana portières dayɛlɛ nafolomugu min n'o tun bɛ mobili in kɔnɔ dɛ n'o ye CFA miliyɔn 10 bɔ ɲɔgɔn ko ye o y'o ta ni ka tunu ni o ye ayiwa ɲininkali kɛ nafolomugu e n'o bɛ yaala miliyɔn 1 2 CFA dɔrɔmɛ 1 waa 1 waa 2 miliyɔn 1 2 fo 10 a fɔ kuma kalama u b'a dɔn ni ɲɔgɔn cɛ yo mobili kisɛ baden na u ma jɔ machine ɲɛ fo aw nafolo fo ka na aw kɔnɔ aw ka so da la waa kalama ayiwa a ko di ayiwa min ye fasiri kɛbaa ye n'o ye Musa Bilali Sidibe ye Bilali ko min ye nin taabolo cɛjugu ye ko nin ka kɛlɛ ka bɔ faso Maliba kɔnɔna na bawo maa ninnu u kɛlen ka nin baara cɛjugu kɛ u tun bɛ moto 2 de ka bɔ yen u kɛlen bɛ ka ɲɔgɔn ta maa 2 i b'a ye minnu kɔni bɛ n'olu ni ka gɛlɛ n'u ja milen don nin kɔrɔfɔ kɔni bɔ ka bin marifa mankan ma olu siranko ye u ye mɔgɔ ninnu nɔbɔ o poursuite i jɔ n tɛ jɔ o kɔni daminɛna min dun bɛ moto dɔ kɔfɛ e ko ala ma kara sama ni neri sama ka bɔ o la wa o kɔni bɔla ka bin min ye gɛnbaga ninnu ye o ye tɛgɛ da o kan o tɛgɛ dalen kɔ o kan min ye o Jimu ye n'o ye Isa Kabujumu denkɛ dɔ n'u bɛ k'a tɔgɔ to gundo la o kɔni y'a jira k'a fɔ olu ye commerçant ye suguba kɔnɔ u fura dama ma don ŋanamu ko la u ma ko wɛrɛ kɛ fɛn min bɛ kɛ sabu ye maninfinw ka taa wuli ka bila olu la nin cogoya in na wa min ye nin taabolo ye a dɔɔni min fana b'a kɔrɔ o fana y'a jira k'a fɔ nin taabolo min filɛ nin ye jɔn ko ala olu ma deli nin na sigida 4 nan kɔnɔna na bɛɛ lajɛlen bɛ u dɔn wa min ye taabolo cɛjugu ye ani ko dibidibi walew olu fura dama sema don a la ko wa ko munna u bɛna wuli ka ɲɛsin u ma ni kana fɔ k'u b'u bɔnɛ u ni na ko nka ko ni nafolo taara n'olu kɔni ninkun kɛnɛman to la u bɛ ala fo k'a waleɲuman dɔn ko nka ko min ye jamana ɲɛmaaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya min ye an ka lakanabon min n'o filɛ ni Lafiyabugu n'o ye commissariat ye o kɔni u taar'u ta da ye bɔgɔ jɛnilen kan ka maa min n'o ye karatɔ ye n'o kɔni bɔla ka bin ka bɔ moto kɔfɛ o fana minɛlen kɔ u taara ka taa plainte don min ye wulikajɔw ni ɲɛɲiniliw ye n'o ye bɛɛrɛmaw ye olu kɔni bɛ baara tɔ la ni k'a kɛ min ye maa tɔ ninnu ye n'o ye binganikɛla ni Zomba kule tɔw ye olu tɛgɛ bɛ se ka da u kan cogo min na nin kun ye sɛbɛn min na y'a sama ka bɔ lɛnɛbara kɔnɔ Musa Bilali Sidibe a ka fasiri don bon Tarawele ni maa min ma tiɲɛni dabila i ka dala k'a fɔ i kala bɛ ɲɛ n'o ye lakanabaaw ye Bakari u tɛ sɛgɛn u tɛ jigin kɔ an ka dugawu de b'u ye waati bɛɛ Bakari n'i y'a mɛn an b'an da ka sunɔgɔ an b'an ka janga walaki kɛ an bɛ don kumaso in kɔnɔ Bakari an b'a dɔn ka fɔ maa dɔw de sɔnna Bakari ni ka marifa ta ka da u disi la i bɛ kalasini kilo dɔn wa kilo 3 kilo 3 kilo 2 ni kɔ o de danbe disi la kuma bɛɛ o tɛ baara nɔgɔ dɛ o fana b'a dumuni kɛ han a ka 47 o de y'a to maa misɛn man ka kɛ sɔrɔdasi ye i man ka kɛ tinitigi ye dɔgɔya fana tɛ kɛlɛ sa dɛ bon Tarawele Bakari an bɛ bi ta bila yan sababu i bɛ k'i tɛgɛ sini ne y'a ɲini 2008 mais n kun tɛna kɛ dugumama ye dɛ n kun bɛ taa EMIA de la bamanan ka kuma n ye concours kɛ n m'a sɔrɔ i b'a dɔn i y'a jɛ cogo min na Bakari i y'a jɛ cogo min na i t'o dɔn wa i dɛsɛ de ka misɛn